Mohamed Touré ka bɔ Washington DC soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye Amérique faba la yan nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka bi jɛmukan kumaba o bɛna tali kɛ ninnu na a yirala k'a fɔ ko mɔnikɛlaw dɔ minnu tun bɔra Tomina Sofara marabolo la maa 5 fagara mugu pɛrɛnta fɛ Alger bɛnkan o sini ɲɛsigi o bɛ lahala jumɛn kɔnɔ Mali o ni cɛ murutulenw ka kulu cɛ la kunnafoni laban minnu sɔrɔla ayiwa kunnafonidila so gafeso n'o ye démocrate o ɲɛmɔgɔ Ali Touré ka welekolo la ayiwa k'a yɛrɛ sɔrɔ a ɲɛnamaya la an bɛ tila ka na fana kunnafoni lamɛn sunkalo n'a bɛ a tile 10 tɛmɛnen sisan ayiwa seli ɲɛbila baaraw o bɛ sen kan cogo min na Mali la ka fara i n'a fɔ a fɔra ko Ann Kist Butler ale kɛra muso fɔlɔ ye min kɛra Angleterre ka jamana kunnafoniko lakana ani bɔlɔlɔ baaraw o ɲɛmɔgɔ ye Amérique mara o démocratiw olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka u ka fagaɲɛw bila ayiwa kɔnɔtiɲɛ fura o marali hakɛw caya ka tugu u siralen don ko kiiritigɛsow bɛna kiiri dɔ da min bɛ se ka kɔnɔtiɲɛ feerew ŋaɲɛ o kɔfɛ jama kubarudenw kɛra RDC kɔrɔnyanfɛla la ni sudingɛbaw yɛrɛ ye an bɛ tila ka segin ka n'o kunnafoni sɛnsɛn aw ye duniya keleyatɔw ɲɛmaa n'o ye Antonio Guterres ale ka taama Somali jamana la n'a ye welekan dɔ bila duniya dungew ma ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na ka bɔ Bamako Saka Tarawele bolo nin de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumaba ye k'a lase aw ma an bɛ ayiwa an bɛna taa Mali jamana camancɛ na kɛrɛnkɛrɛnna koro la n'a yirala k'a fɔ ko mɔnikɛlaw dɔ ayiwa minnu bɔra Tomina Sofara fanfɛla la k'olu tun bɛ wotoro dɔ kɔnɔ n'o wotoro cira dugukolo mugutan pɛrɛnta sanfɛ o yɛlɛnlenw kan maa 5 fagara olu cɛla muso 4 ani maa 2 fana joginna kosɛbɛ VOA Bambara lasigiden ka bɔ koro Tijani Wederago ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn Mali camancɛ yanfan na dugumamugu pɛrɛnta a kɔni tiɲɛninaw barika bɛ ka bonya kosɛbɛ nin waati laban ninnu na a laban mun kɛra mun juguyara kosɛbɛ o kɔni kɛra dugu mun n'a b'a wele ko Tomina n'o o bɛ Sofara mara kɔnɔna na yen dugumaw caman kɔni ye mɔnikɛlaw ye wa wulada fɛ u kun farala ɲɔgɔn kan k'u ka so wotoro ta k'u bɛ taa ba ye mɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ waati min na u kɔni bɔra dugu da fɛ ka tɔɔni kɛ taama na u ka so wotoro u kɔni yɛlɛla nin fɛn jugu in kan a kɛra sababu ye ka maa 5 ka olu bɔnɛ u ni na o nɔngɔni bɛɛ la o maa 5 na muso 4 o b'a la ka fara cɛ 1 kan maa 2 wɛrɛ olu joginna kosɛbɛ dugumamugu pɛrɛnta tiɲɛninɔ hali sisan an bɛ segin ka na Koro mara kɔnɔna na dugu min n'an b'a wele ko Gomso Barawa i ka dɔn k'a fɔ kunungu an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko denmisɛnnin dɔw kɔni kun taara binbɔ la kungo kɔnɔna na u kɔni ye nin mugujugu in ye duguma u ye tulonkɛ kɛ n'a ye a kɔni pɛrɛnna n'u ye a ko in kɔni jatigɛ bɔrika bonyana ka tɛmɛ a tiɲɛninɔ kan baw a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin 2 dɔrɔn de joginna dɔɔni nin waati laban ninnu na dugumisɛn caman bɛ ka kule jamana in camancɛ yanfan na k'a yira k'a fɔ ko dugumamugu pɛrɛnta kɔni bɛ olu ka yɔrɔw lamini na walasa jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka na fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na n'o t'a tiɲɛni barika o bɛ ka bonya kosɛbɛ Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na ayiwa halisa Mali la a yira k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔla n'a fɔra ko Alger bɛnkan o sini ɲɛsigi o bɛ lahalaya juba kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲogo ale ye ɲinini tɛngunen kɛ ani kuma falen kɛ ni jamanadenw do a ko la an ka jɛ k'u lamɛn a bɛ wagatinin bɔ mun ye gɛlɛya ye o kɔni donn'o Mali camancɛ fanga ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ani Bamanci kɔrɔw n'o ye SEMA ye o la ɲininikɛla min n'ale tɔgɔ ko Ibrahim Aran Jalo ale kɔni y'a hakilinata di mun ye bɛnkan sɛbɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yala o lawaleyali gɛlɛya min bɛ se ka don o la Ibrahim Aran Jalo a donna nataw la avenir ko la maa tɛ se k'i tɛgɛ da kala kan k'a fɔ ko a bɛ se ka wolofɛn ɲuman na sabula ko minnu kɔni bɛ senna nin waati laban in na accord ko la a bɛ maa siran a sini ko la fɔlɔ ye min ye a b'a kalama k'a fɔ Bamanci kulu kɔrɔw do ni n'a fɔ SEMA mɔgɔw olu sen bɔ accord ko de la depuis janvier kalo tɛmɛnen olu sen bɔ a la kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ ko bi na ko accord tɛ ka bɛnkan sɛbɛn tɛ ka lawaleya
a tɛ ka lawaleya a kan ka lawaleya cogo min na. Lansini Bala Keita n'ale ministre kɔrɔ ye wa député kɔrɔ don wa Adima kɔni o ɲamaba kɔrɔ kɔni tun don ale fana yira k'a fɔ ni bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ye n'ale lawaleyali gɛlɛya donnen don o la o gɛlɛya sɔrɔla mun fɛ o de ye kabiri bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a tayɔrɔ la gɛlɛya tun bɛ a la. Population wulila parti politique wulila plus d'une centaine k'a fɔ ko a man ɲi ko accord nin man ɲi a kana signer c'était là au yɔrɔ de la population tun kan ka wuli. Je t'assure, à part 4 partis politiques, Mbado, Zoumala Sagobala, Oumar Marco Bala et Moribo Siribé Bala, ni 5e do. Ce sont au cas Nishogoya ira directement. Mais à part ça, Malien, toi, Datounindo. An bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ ko gɛlɛya kɔni donnɔ camancɛ fanga ɲɛmaw u ni ɲɔgɔn cɛ ani sema ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ mun kɔni ye i ka dɔn ka fɔ fɔ ka bɛn ye o de kan ka kɛ wa maa min kan k'o kɛ o de ye médiation ye ni o ɲamaya o bɛ Algérie bolo Fuseni Watara n'ale ye kunnafonidila ye an ka ale hakilinata lamɛn o ko kan. Gouvernement ani banbaaci ninnu u bɛ se ka min kɛ sisan o de ye ka fara ɲɔgɔn kan ka na à la table de la négociation u kana u ka kuma accord in kan hali bi yɔrɔ minnu bɛ se ka lawaleya olu bɛ lawaleya mais yɔrɔ minnu b'a kɔnɔ olu tɛ se ka lawaleya u ka olu to yen donc o de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛna ni bɛnkan sɛbɛn kura dɔ ye min b'a to bɛn ani kelenya o bɛ se ka na an ka kɔrɔnyanfan fɛ. Yani camancɛ fanga ɲɛmaw ani sema ɲɛmaw u ka bɛn kelen ma k'u sigi ka kuma mun kɔni ye bɛnkan sɛbɛn ye ale lawaleyali i ka dɔn fu sirilen don o la fɔlɔ. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Halisa Mali la n'a yirala k'a fɔ ko ayiwa kunnafoni gafe sɛbɛn ɲɛmɔgɔ n'o kunnafoni sɛbɛn le démocrate Alu Ture ka welekulu kɔfɛ tile 4 kɔfɛ a yɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ la. Ayiwa VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Zenabu Cero ale b'a kunnafoni tɔ lase an ye an ka lamɛn. Tile damadɔ tununi kɛlen kɔfɛ fɛn min ye kunnafonidila Aliyu Ture ye ale kɔni yera kunu tɛnɛn don avril kalo tile 10 san 2023 jɛkulu min sigira sen kan walasa ka se ka wulikajɔw sabati ni kunnafonidila in ka ɲinini koɲɛw kama o ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafonidilaw tɔgɔla soba la an ko min ma ko maison de la presse bi tarata don avril kalo tile 11 min yɛrɛ la Aliyu Ture yɛrɛ kun b'a kɛnɛ kan jɛkulu in kuma lasela Bubakari Yaliko ye ale ka fɔ la. Ala barika la kunu wulada fɛ an barakɛɲɔgɔn an sera ka kibaruya sɔrɔ a ye ne wele an taara nɔfɛ ne ni maison de la presse président ni ménager président yɔrɔ min a tun bɛ yen nɔ an taara an ye a lajɛ k'a sɔrɔ baasi foyi t'a la an y'a ta ka taa n'a ye a ka so donc vraiment kɛnɛya kɔni bɛ yen bi hali bi an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ maison de la presse la conférence de presse min cellule de crise min tun sigira ka se ka action poser pour que a bɛ se ka retrouver cogo min na ka conférence de presse la a yɛrɛ tun bɛ yen nɔ bi. Ka fara o kan Bubakari Yaliko y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye nin kunnafonidila Aliyu Ture minɛ ko olu ma se ka dɔn halisa an bɛ don min na i ko bi nka a bɛ ɲɛfɔli kɛ a minɛli cogoyaw kan. A y'a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko a ye kunnafoni minnu sɔrɔ ko Aliyu Ture bɔlen a ka bureau kɔnɔ ka jigin dugu ma a bɛna don a ka mobili kɔnɔ wagati min na ko mɔgɔ dɔw nana ka na encercler o y'a sɔrɔ u kun kabulu tun b'u kunkolo la u kun tɛ se ka u ɲɛdaw tun tɛ se ka ye donc k'u ye a fɛngɛ ka marifa jɔ a la donc u k'a ma k'a k'u suit u y'a don mobili kɔnɔ o cogoya la ka taa n'a ye u tun bɛ mobili dɔ la a y'a don yen nɔ ani a yɛrɛ ka mobili u taara n'a ye u taara n'a ye yɔrɔ min na mɔgɔ si tɛ a dɔn ale yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ minnu taara n'a ye wa fo ka taa bila a t'a dɔn mɔgɔ minnu fana y'a minɛ a tun yɔrɔ min a tun t'a dɔn u nana libéré yɔrɔ min na fana a t'a dɔn mɔgɔ minnu nana ka na libéré jɔnw de don sa fo bi kɔni ayiwa point d'interrogation bɛ o yɔrɔ la tomi b'o yɔrɔ la an ma se ka o kɔni an ma se k'o ko faamu fɔlɔ. Yen jɛkulu min sigira sen kan walasa ka se ka wulikajɔw sabati ɲinini kunda Aliyu Ture ka tununi kun kan olu y'a yira k'a fɔ k'u ka wulikajɔw kɔni tɛna dan nin ma ka d'a kan u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati ka tɛmɛ ni kunnafonidila wɛrɛw ka tununi ko koɲɛw ye min dɔ bɛ tali kɛ Birama la min tununa kabi san 2016 waati. Min ye o hukumu kɔnɔna ye maison de la presse président y'a jira k'a fɔ ko a bɛ min laɲini kɛ autorités fɛ fɔlɔ ni min kɛra nin tan u ka anw dɛmɛ parce que déjà jamana fɛn bɛɛ bɛ olu de bolo nin ko kɛra cogo min na jɔrɔnakun ko don donc u k'anw dɛmɛ an ka se k'a dɔn mɔgɔ minnu ye nin waleya kɛ u ka se ka ye u ka identifier ni ɲangili min kan ka ta ka da u ka fanga sira fɛ kiiri sira fɛ o ka kɛ a y'o jira
a tilala k'a yira fana k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi État ka droit do fana ka journalistes protéger a ko bon ko cellule min sigira filɛ nin ye ko cellule ka ko baara ma ban dɛ k'a fɔ ko ni nin tɛmɛna ka ban ko cellule tɛ kuma tuguni k'o tɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko nin ko tɛmɛnen kɔfɛ cellule bɛna na i ɲɛsin baaraba fɔlɔ min ma tuguni baaraba filanan min ma o ye an balimakɛ an baarakɛɲɔgɔn Birama Ture min tun na kabini 2016 wagati fo bi n'an ma kibaruya sɔrɔ a ko la. Hakilina jiginna fɛn min ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Maison de la Presse ale maa ɲɛmaa Banjugu Dante ni ale yɛrɛ ye jɛkulu in fana maa ɲɛmaa ye min sigira sen kan Aliyu Ture ɲinini koɲɛw kama ale ye kunnafonidi sɛbɛn dɔ bila sen kan bi tarata don min yɛrɛ la u bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma minnu ye wulikajɔw sabati ka tɛmɛ ni Aliyu Ture yeliko koɲɛw ye. Seinabu Ciro VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa an bɛ sunkalo kɔnɔ hali bi a to taara o tile 10 ye a jirala k'a fɔ ko o seli ɲɛbila baaraw bɛ sen na sugudaw o falen don o ni baarakɛyɔrɔ adamadenw na ayiwa yanni sera ka nka jamanadenw yɛrɛ olu caman de bɛ ka sɔrɔ ko gɛlɛn ni o dɔ ɲɛfɔ VOA Bamara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a la kalan an ka lamɛn. Approchez, regardez, 2000 francs, 3000 francs, 4000 francs. Ni waati na Bamako sugu kɔnɔ ni ko denfiniw mɔgɔkɔrɔbataw bazɛnw samaraw fo ka taa se parli maɲɔgɔnnaw ma nin bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka sugu labɔ ni waati in na nka sanni feere okumu kɔnɔ jateminɛ bɛ boli fɛn fɔlɔ minnu kan o de ye ɲɔgɔn sama clientw ni jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Fatumata Sidibe ale hakilina tun ye ka bazɛn de san an nana selimasan na ne kɔni ye min jateminɛ sugu la sugu ka gɛlɛ ka fɔ sugu ka gɛlɛ yɛrɛ de fosi tɛ se ka san surtout an filɛ yɔrɔ min na sisan i ko bazɛn ko bazɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen couleur dɔw bɛ yen olu yɛrɛ yɛlɛla fo ka se 2000 ni 500 ma et pourtant an m'olu san 2000 de la i b'a fɔ ko ni rouge n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ 2000 ni 500 la bi ka fara vert kan couleur damadamani bɛ yen olu sanni gɛlɛyalen no an bolo bi kosɛbɛ. Ami Kulibali ka fɔta la ko kabini sɔgɔma a bɛ munumunu na sugu kɔnɔ wariko ye a gɛlɛya ye. Ɲinan sugu ni san tɔw sugu tɛ kelen sugu falen no san tɛ wari tɛ mɔgɔw bolo. Min ye jagokɛlaw ye o y'u hakilina di caman y'a yira k'a fɔ k'u ma gɛlɛyaba ye ɲinan minɛ feeretaw la Umar Dumbiya. Sanu bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na a b'o position de na k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ an bolo yan nɔ gɛlɛyaba tɛ yen k'a fɔ ko dɔw fara tiɲɛ don 50 farala minɛn kan o mɛ fɛn kɛ fara o ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ye mais ne nana jateminɛ sisan k'a fɔ an ka minɛnw ani jamana kɔrɛ tɔw minɛnw ne y'a da ɲɔgɔn kɔrɔ an ka nɔ na o bɛɛ ye. Finikalalaw yɔrɔ ma caman fɛnɛ kundalen bɛ u kan ni waati in na denmisɛnnin finiw olu de kalata ka ca Dawuda Sangare ye finikalala ye an ka lamɛn. Parents bɛ ka fini kala denmisɛnninw de kosɛbɛ quoi misali u y'u yɛrɛ sen bɔ a la parce que ne yɛrɛ fɛ yan denmisɛnnin fini ka ca ni mɔgɔkɔrɔba fini kɔrɔlen olu tɛ kɛ san tɔw la ne yɛrɛ tɛ sɔn denmisɛnnin fini yɛrɛ la an obligé len ka denmisɛnninw ka fini minɛ parce que parents yɛrɛ a moyen dɔgɔyara pour que ka se ka fini kala u yɛrɛ ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen quoi o de ye ɲinan ta ni salon ta tɔw bɔ ɲɔgɔn ma. Denmansa dɔw ka fɔta la ko ka kɛɲɛ ni nin waati gɛlɛya ye ko ɲinan selimafini ko k'o bɛ ka bɛrɛbɛn ga caman kɔnɔ Nafisa Mayiga. Selideni kɔni ye denmisɛnninw de ta ye san o san bɛ complet 2 3 7 an san ka denmisɛnninw ye ma dala ɲinan n'o bɛ se ka kɛ dɛ ne yɛrɛ ye vaccin feerela de d'habitude selideniw na musow bɛ commande kɛ ne fɛ u bɛ uniforme kala les grandes familles la tobilikɛ fini bon ɲinan ne ma commande foyi sɔrɔ a ka di mɔgɔw ye k'a san mais wari de tɛ mɔgɔw kun. An ka dɔn k'a fɔ ni bɛɛ n'a ta seli o kɔni na kɛ a waati la Mariam Kuyate ka laseli do Bamako VOA Bambara. Halisa Malikura kunnafoni duniya fan wɛrɛ la an bɛ taa Ethiopie jamana la n'a yirala k'a fɔ ko adamadenya dɛmɛjɛkulu min tɔgɔ ye ko Catholic Relief Services CRS o baarakɛla 2 fagara marifacila dɔgɔkun laban na Amhara Ethiopie woroduguyanfa mara la ɲagami bɛ yɔrɔ min na kabi tile damadɔ baɲumankɛtɔn y'o lase tɛnɛndon wula fɛ AFP ma tarata don Bahir Dar n'o ye Amhara o mara faba ye girinkɛjɔlaw ye siraw datugu ni bolimafɛn senw ye n'o ye pine o jeneni ani kabakurun bon ye duguden dɔw y'o fɔ AFP ye ayiwa ka sɔrɔ a ma dɔndɔn joona walima a yɔrɔ tigitigi ma fɔ Amerik jamana la o jamanatigi Joe Biden ale makanonen do bi tarata wula fɛ Ireland kɔrɔyanfan taamala dɔ la min ka gɛlɛn ni tamasiyɛn ye
hɛrɛ ni bɛnkan san 25 na o seli la min ye san 30 fariko ban o jamana kɔnɔ. Joe Biden ka waso a ka Ireland buruju la o bɛna taa bɔ bɛnbaw ka dugu la Ireland jamana na nin dɔgɔkun na nga a bɛ taa taama daminɛ Grande Bretagne mara la min tɔɔrɔlen don kosɛbɛ gɛlɛyaw fɛ. O y'a a ka jateminɛ tamasiyɛn ye hɛrɛ ko siratigɛ la nga kɔsan na fana politiki gɛlɛyaw kan minnu bɛ Ireland o kɔrɔnfan ɲagaminw na. Ka da kan halisa Irisi jamana wasadenw ye wote kɛ tarata don sariya sunba dɔ kan min b'a to ayiwa finitigi cɛbɔ n'o ye sɔrɔdasitaw ye yamaruyaw ka ci bɔlɔlɔ sira ani fiɲɛ sira kan. O ye fɛɛrɛ ye min bɛ se ka sababu kɛ mɔgɔw tɔgɔw ka sɛbɛn sɔrɔdasiya la kɛlɛ dɔ sanfɛ min bɛ Ukraine jamana kan. Duma n'o ye wasadenw n'o ye wasadon dugumasoba ye olu ye nin sɛbɛn nin ta bɛnkan la kalata filanan na o min ye dakun nafamanba ye Rusi sariya sunba kɔnɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Halsa aw bɛ Mali kura de kɛnɛ kan. An bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala ni 102 ni 2 sanfɛ Bamako ani a lamini na. An bɛ sɔrɔ Nioro du Sahel radio émergence la 99 ni 9 ni tomi 6 kan. Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase la 92 ni 2. Moptika an bɛ sɔrɔ radio Orona na 93 ni tomi 2 kan. Tumutuka an bɛ sɔrɔ 90 ni tomi 3 kan. Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 ni tomi 1 kan. Ayiwa an bɛ sɔrɔ fana sisan Abidjan 99 ni 9 ka fara Wagadugu Burkina Faso faba la 104 ni tomi 2 kan. An bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ siraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na Malikura jɛmukan kɛnɛ kan VOA soba kɔnɔna na n'o ye studio 6 ye. Ayiwa Ann Kiss Butler n'ale ye Angleterre jamana ka kunnafoniko lakana ani bɔlɔlɔ baaradaw muso ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye. A cɛkɛda tɔgɔ ye ko JCHQ. VOA Babara kunnafonidila Modibo Dambele ale ye lakalita ɲinini kɛ a ko la an ka lamɛn. Bɛna bila mɛ kalo la Jeremy Fleming nɔ na ale mun ye laseli kɛ janvier kalo ko a bɛna bɔ a jɔyɔrɔ in na ni a ye san 6 de kɛ a la. Jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri James Cleverly ni ale ka baaraw fana ye ka jamana ka ni kunnafonidiso in k'ale kɔlɔsi an'u ka kɛnɛma gundo soni a bɛ fɔ min ma ko M16 ye laseli kɛ ko Madame Kiss Butler ko ale de ɲɔgɔnna tɛ musobaw la ni jɔyɔrɔ in kama. A ko a dɔnniya b'a la ka da kan a bɛ jamana ka foroba lakana ko a b'o dɔn kosɛbɛ mun y'a to a sera ka dansigi jatigɛ wale mɔgɔw ka wuli ka jɔw la ani mɔgɔ minnu bɛ waleya jugu kɛ bɔlɔlɔ siraw kan ani jamana wɛrɛ minnu bɛ minnu ŋaniya man ɲi ka ɲɛsin u ka jamana ma. A ka fɔli la a ko Kiss Butler ni a ka kalan bolila jate kan bɔ Cambridge sanfɛ kalanso la ani ni dɔnniya mun b'a la o bɛ t'i jɔ fo san 30 la jamana ka foroba lakanako la ale de tun ye u ka M15 o ɲɛmɔgɔ dankan ye ni o ye Anglais jamana ka gundo so ye ka ɲɛsin kɔnɔnakow ma ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ nin sugandili na. A ko ale ka baara GCHQ la ko a baara bɛna kɛ mun bɛna ale hakili dayɛlɛ i n'a fɔ ko n yɛrɛ sigira wagati min na a bɛ san 100 bɔ ni o tun ye ko ka Royaume-Uni ani a terilakaw u ka se ka jaabi di ɲininkali dɔw la minnu tun ka gɛlɛn kosɛbɛ o wagatiw la. U ka Government Communication Headquarters n'u k'a ma Anglaikan na ko GCHQ ale bɛ Cheltenham o dugu kɔnɔna la ni a bɛ Angleterre tilebiyanfan na. Bi u ka GCHQ a kɔni ka baara ye ka kunnafoniw k'olu kafo ɲɔgɔn kan ani k'u jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin bɔlɔlɔ kow ma.
basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Ayiwa an bɛ segin ka na Amérique jamana la kɛrɛnkɛrɛnnen a yirala k'a fɔ ko mara minnu ɲɛmɔgɔya bɛ démocrate olu hakɛw bɛ ka caya laɲinina ka fura hakɛw o lajɛ minnu bɛ se ka kɔnɔtiɲɛ furakɛli la ka sababu kɛ u sirannen don ko kiiritigɛso o bɛna kiiri dɔw sen kan ka dan sigi Amérique kɔnɔtiɲɛ fɛrɛw la min bɛ ka caya jamana kɔnɔna na VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a lakala yen an ka lamɛn. Californie mara ye hakilina teliman dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ furakisɛ miliyɔn 2 ɲɔgɔn n'a dilannen don kɔnɔ tiɲɛni kama n'a bɛ wele ko misoprostol k'o sigi sen kan. Washington mara sera ka dozu 30 ɲɔgɔn sɔrɔ ni fura kofɔlen in na min bɛ don farikolo la n'a bɛ wele ko version générique de la mifeprostone o furakisɛ hakɛ min sera ka lasago u bolo bɛna san 3 ɲɔgɔn ta. Hakilina minnu bɛɛ lajɛlen taara n'a laɲini kɛra kiiritigɛso fɛ walasa ka se ka ni fura kofɔlen in dilanni bali n'o ye mifepristone ye jamana ka sariya gafe kɔnɔ sigira sen kan kiiritigɛ ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ n'a bɛ wele ko Macho Kaczmarek ale min tun sugandira jamanatigi kɔrɔ Donald Trump fɛ Amarillo Texas mara kɔnɔna la laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sariya wulila ka bɔ yen san caman ɲininiw kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ nin fura kofɔlen in n'a bɛ wele ko mifepristone k'o dilanni bali kiiritigɛla tun y'a ka baaraw ɲɔngiri dɔgɔkun kelen walasa jamana fanga tun bɛ se ka fɛɛrɛ kura dɔw sɔrɔ a koɲɛ kan jamanatigi Biden ka fanga kɔni ye jalakili kan caman kɛ ka taa nin hakilina ninnu tali ma. This administration stands by the FDA and is prepared for this legal fight, and we will continue our work to protect reproductive rights. O senfɛ u ye wele bila tɛnɛndon k'u bɛna u cɛda kiriko fan o fan ɲininiw sira fɛ bɛ tali kɛ da dumunikow fan fɛ ka se furakow cakɛda ma ko cakɛda min sigilen don o koɲɛ kunna ni a bɛ wele ko l'autorité en charge de l'administration des aliments et des médicaments nanzarakan na bɛna nin koɲɛ ɲangi kosɛbɛ ka taa musolakaw ka fan fɛ n'u caman binnen don nin koɲɛ degun kɔnɔ waati dɔw la n'u ka ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ se ka taa fiyewu f'u ka nin furakofɔlen in ta n'o ye mifepristone ye n'a nafa ka bon u ma kɛnɛyako fan fɛ walasa u ka se k'a lawaleya. Nin tun ye Mariam Traoré kumakan ye an ka foli b'a ye. An bɛna taa Congo jamana na n y'a jira k'a fɔ ko su kaburu walima su dingɛbaw de yera a kɔnɔ mɔgɔ 36 o ni kɔ fagara kɛlɛcɛw fɛ Congo kɔrɔ fan fɛ kɛlɛw bɛ yɔrɔ min kɔnɔ Congo sɔrɔdasiw y'o lase ayiwa bi tarata VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dembele ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Marifatigi jɛkulu mun tɔgɔ ko Force Démocratique Alliée ni ale ye marifatigi jɛkulu ye mun tɛgɛ bɛ État islamique bolo ye fasojama mɔgɔ dɔw faga Mukondi ni ale ye dugu ye mun bɛ Kivu ale kɛɲɛkɛ yanfan na a bɛ kilomɛtiri 25 worodugu ani Kilebi yanfan yanni ka se Beni u ka dankarili dɔ senfɛ mun daminɛna arabadon mɔgɔ minnu kisira olu ka lakaleli la sardasiw sera ye kɔfɛ yaasa ka se ka dugumɔgɔw lakana a yɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔli la mun ko ADF kɛlɛkɛlaw tagara kungo kɔnɔna la ni mɔgɔ dɔw minɛnen ani sardasiw kan na jamana ka nagakɔrɔ lasigiden dɔw minnu bɛ Beni olu taara bɔ nin dugu kofɔlen na alamisadon tilegan fɛ wagati min na dugumɔgɔw tun bɛ k'u ka su don dingɛ kelen kɔnɔna la ni dankarili daminɛna arabadon nɛgɛ ɲɛ 7 wagati min na cɛ dɔw ni maramafɛn tun b'u bolo marifaw ani besew olu nana bin dugu kan u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mana mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ u b'o faga seere dɔw ka lakaleli la telefɔni na Associated Press kunnafonidilaw ye ko ni mɔgɔ murutilen ninnu u nana u ye sow jeni fɔlɔ kɔfɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɔr'u ka sɔkɔnɔna la u y'olu tigɛ bese la walima u ye marifa ci u la ni laseli kɛra Sadam Pantagoli fɛ ni ale ye Mukondi sigida mɔgɔ dɔ ye mun bolila nka a tilala ka na a ka yɔrɔ la o dugusajɛ u taara ni fasojama caman de ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan
VOA Tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na, farafina, ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. halisa farafina guna a yirala k'a fɔ ko duniya kɛlɛya tɔnba n'o ye Nations Unies o ɲɛmɔgɔ Antonio Guterres ale bɛ taama Somali jamana faaba kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ k'a ye wele bila duniya dungew ma ayiwa k'u ka dɛmɛba don Somali jamana fɛ, jamana min bɛ ka ja juguba sɔrɔ san 10 caman ninnu kɔnɔna na. VOA Bambara la kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a lakalaya an ka lamɛn. Duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies ka ciladen kunbɛnna ni bonyaba de ye jamana ka pankuru jigiyɔrɔ la. Min kunbɛli kɛra ni Somali jamana ɲɛmɔgɔw ani ONU ka ciladenw ye kɛnɛ kan. I n'a fɔ a kunnafoniw ladira cogo min na. A y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko Somali jamana ɲɛsinen don gɛlɛyabaw de ma nin waati in na. Min bɛ tali kɛ baɲumankɛw ka dɛmɛ kan. Waati min fɛnɛ na u bɛ wulikajɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen na k'u ɲɛsin jihadijɛkulumaw ka dangariliwalew ma u ka jamana kɔnɔ. Ɲininikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don da dumuni ko o lakanaliko kunna n'u bɛ wele nanzarakan na ko les experts en sécurité alimentaire. Y'a lase k'a fɔ ko ɲɛnamaya tɔ kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye wa min gɛlɛya fanba binnen don mɔgɔ miliyɔn 6 ɲɔgɔn kan ka sabu kɛ kɔngɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o min binnen don Somali jamana ka kabiri waati jan. U ka jamana ɲɛsinen don lakanabaliyaba de ma nin waati in na tuma min na Al-Shabaab jihadijɛkulumaw ka fara Al-Qaida olu ka walejugu kan ni jamana kofɔlen in kan min filɛ nin ye farafina gunkana kɔrɔnfɛn fan fɛ. Lajɛrɛ dɔ senfɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye min kɛra ni Somali jamanatigi Hassan Sheikh Mohamed ani ka fara Antonio Guterres kan. Guterres y'a lase o waati la kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ. It's time for the international community to mobilize much more support to the Somalis to guarantee the security of their people and fight terrorism. Kan nalen don ko kana tabale gosi ka ɲɛsi diɲɛ ma walasa dɛmɛ teliman bɛ se ka na joona cogo min na ka sabu kɛ gɛlɛya min binnen don Somali jamana kan. Fɛn min ye Somali jamanatigi kɔni ye n'o ye Mohamed ye ale kɔni ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Guterres ma a ka nin taama in na ka na u ka jamana kan min bilalen don tarikuw kɔnɔ. Ko nin taama in bɛnna waati ma Somali jamana mago bɛ dɛmɛ la waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o dɔ bɛ tali kɛ wulikajɔw la ka ɲɛsi terroriste jɛkuluw ma ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. A ko o senfɛ ko Nations Unies ka nin taama in kana an ka jamana kan y'an hakili sigi kosɛbɛ. O min b'a yira k'a fɔ k'u kɛlen don k'u sen don ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ye walasa ka se ka an dɛmɛ an ka jamana ka basigi la. An dalen b'a la k'a fɔ ko Somali jamanadenw bɛna se ka wuli k'u ɲɛsin u ka gɛlɛyaw ma ni ka bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. N'o dɔ bɛ ɲɛsin Somali jamana ka kanabilali ma ani ka fara bɛn ɲinini kan u ka jamana kɔnɔ. Nin kɛra u ka jamanatigi Hassan Sheikh Mohamed ale ka laseli ye. Ayiwa an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo. Basketi sanfɛ cɛliw bunagun kan tile 5 badenya ɲɔgɔndan kuncɛlen Bamakɔ juma tɛmɛnen avril kalo tile 7 san 2023 ni Mali y'a jɔnjɔn 2 ta musobani kunda ani cɛmani kunda baara bɛ senna Mali fan fɛ ka d'a kan ɲɔgɔndan nafama wɛrɛw bɛ nalen Mali bɛna nin yɔrɔ ta minnu na badenya ɲɔgɔndan min tana Mali la basketi kunda o min kɛnɛ kan ka fara Mali kan jatigi Algérie, Côte d'Ivoire ani la Guinée yera o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ bɛna labɛn Algérie fɛ Mali welelen don a ka nin yɔrɔ ta o la musobani kunda ani cɛmani kunda o bɛ 10 juin kalo nata la o fana bɛna to Mali musobaniw ni cɛmaniw minnu si ma tɛmɛ san 16 kan u k'u dili don ka Tunisie farafina ɲɔgɔndanba dɔ ma kɔnɔ basketi kunda uti kalo nata la n'an ko Afrobasket U16 filles et garçons Afrobasket U16 filles et garçons farafina musobaniw ni cɛmaniw basketi kunda minnu si ma tɛmɛ san 16 kan olu ka ɲɔgɔndan don a jɔnjɔn laban musobani kunda o bɛ Mali de bolo o de la Mali musobaniw t'a fɛ ka t'u niyɔrɔ ta Afrobasketi in kɛnɛ kan hakilina jiginna kabini Afrobasketi U16 in yɛrɛ sigira sen kan min bɛ musobaniw kofɔ FIBA farafinagun basketi ɲɛmayaso fɛ san 2009 na jamana wɛrɛ ma jɔnjɔn sɔrɔ fɔlɔ Mali musobaniw de y'a jɔnjɔn 7 bɛ sasa ka na n'u ye Mali la o la Mali musobaniw b'a fɛ ka Mali jɔnjɔn dafa segina ɲina san 2013 la cɛmaniw minnu si ma tɛmɛ san 16 kan olu fana b'a fɛ ka ɲina jɔnjɔn ta Tunisie VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ
Siaka Traoré kala Ewa ni mina dan sigi an ka bi jamukan na jamukan labɛnna a balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ tuma an balimamuso Zeyna Bolo ni jamukan lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajaaw la aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ an ka foli bɛ bɛɛ ka daminɛ États-Unis i b'o daminɛ fo di Ala mɔgɔ kelen fɛ i mana bɔ États-Unis fo di Ala mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ mɔgɔ ka ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele États-Unis i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn ten k'i n'a minnu fɔ